A ye n jaabi ka sɔrɔ a ma kuma dɛ. I bɛ mun na so kɔnɔ? TikTok wa, Facebook wa, Snap kɛ wa? Hali ni mɔgɔ min ko ko a tɛ se o, k'u b'o bila Snap kan. TikTok kɔni tɛ o. N'a bɛ maliyɛn kɔnɔ ko réseau y'a fa ka du ye, awɔ, a b'an kɔnɔ k'an bɛɛ n'a de don. O de kama i bɛ soutien ni slip don k'i jɔ a kan. Kuma bɛ dɔw kɔnɔ k'olu ka siɲɛ kɔnɔ de don. O de kama i b'i cɛla kɔnɔ bila k'e b'i sinamuso sɔn ja. O de kama i b'i ka ɲɛgɛn kɔnɔna filmer. Mami Sara ko ko barika de t'i la, k'i tɛ siran Ala de ɲɛ, ko hɛrɛ de t'i kɔ. Sinamuso kɔrɔma tigɛli kɛ yɔrɔ tɛ koyi. Ala ye réseau ninnu ci de k'an ka se ka sɔrɔ jariya kɛ, mais anw bɛ jurumu jariya de la bi. Bɛɛ jurumu jariya b'a kan ye fo ka taa dugukolo minɛ k'a tɛ effacer tugun. Ni TikTok y'a effacer k'a bila, a sɛbɛnnen bɛ mɛlɛkɛw bolo lahara. Musow, a sera an k'an to tugun. Ni nin ma tiɲɛ f'i ye, Umaru ko ni nin ma tiɲɛ f'i ye ko wari di jugu ma k'a ka tiɲɛ f'i ye, fo k'aw sa, aw jugu tɛ kɛ Mami Sakɔ ye. Ne nin m'aw la, ne ye fɔlɔ ye. Takbir! Takbir! Walahi, n t'aw ka sanu kɔ. N ɲɛ tɛ maa ka du la, n ɲɛ t'i ka mobili la. Ne b'a dɔn k'an bɛɛ bɛ sa. Ne bɛ ka sarakatul jariya de ɲini n yɛrɛ ye. Ni n sara don min, ninnu minnu bɛ passer, Ala bɛna hinɛ n na kaburu kɔnɔ. O de kama n ti maa ɲɛda lajɛ, n ti tiɲɛ dogo i la. N'i ko n ka farin, n farinya ni tiɲɛ de n ye. Nkalon de tigɛ yan. La la Sakɔ. Ne yɛrɛ ye mun farinya k'aw la? I tɛ se ka tiɲɛ fɔ bi ni diɲɛmaa ɲin de la. A ka farin de, a bɛ pɛrɛn de. Heyi, o to yen. Ŋaraw bɛ pɛrɛn min k'i kɔnɔ, ni ne y'o k'i kunna, i kuloden bɛ ci. Takbir! Summa takbir! Taa concert yɔrɔ, a micro bɛ nin bɔ. La la la. A La. An ta tɛ basigi ni hakilisigi ye yan. O bɛ ɲɛna k'i kuloden ci, o b'i tɔɔrɔ dɛ. N balimamuso, diɲɛ de ka di i ye. A fɔ dɔrɔn, Ala ka diɲɛ kanu b'i la, c'est fini. Ala k'a bɔ an bɛɛ la. N'a y'i tɔɔrɔ, i man ɲi dɛ. Sakɔ. Takbir! Ne b'aw nɛgɛ. Musow lajɛ, e ka lajɛ, an bɛ ka sa wa, an bɛ nin bɛɛ la, an bɛ ka bɔntɔ de ka sa. A ye muso kɔnɔmaw lajɛ, u bɛ ka sa cogo min jiginyɔrɔ. A y'a lajɛ, kɔɲɔmusow bɛ ka sa cogo min, funɛngɛnw bɛ ka sa cogo min. Walahi, ne ka visite laban, cɛkɔrɔba kelen, musokɔrɔba kelen, a bɛɛ, hali fatɔ fatɔmuso min kun salen bɛ yen, denmisɛnnin. Mun de bɛ diɲɛ kɔnɔ? K'i ba kalanyɔrɔ taga ma, k'i ba kuranɛ kalan ma. An bɛ min dɔn dɔnkili la bi, jɔn b'a dɔn kitabuba in na? A an bɛ min dɔn cɛw ka a tɔgɔ, u bɛ min kalan su fɛ, tɔgɔ in tun nana sa, kilisi. A bɛ min dɔn kilisi jugu la, jɔn b'a dɔn kuranɛ la? I bɛ kilisi 30 sɔrɔ dɔ da, a si fɔcogo tɛ kelen. O bɛɛ b'a a réseau, a kunkolo réseau den kɔnɔ yen. Sakɔ Mariata. N'i ko a ma k'a ka Ala kira ka dugawu kelen ka na, walahi, ne ma kalan de o. I taara kilisi 30 durusi. A Takbir! I bɛ to réseau kan, u bɛ groupe jugunin dɔ créer ten: "Et les familles, et les familles, monde entier, a ye bɔ, a ye bɔ ka na kilisi de bi yan bi, cɛminɛ kilisi." I b'u natɔ de vuruu, mais e k'i fa i yɛrɛ laban nin e ka taa groupe kan. Awɔ, wala a ye bɔ dɛ. Jɔn bɛ se janabako la? Mɔgɔ fila, mɔgɔ 300 groupe kelen kan, mɔgɔ fila. Mais ni cɛ ko kilisi nana, maa kelen tɛ to kɔ. A b'anw kɔnɔ k'an ni cɛw bɛ taa da kaburu in de kɔnɔ wa? Ko ka siran Ala ɲɛ ni kitabuba in ye, ka siran Ala ɲɛ, Ala kumakan, ka siran Ala ɲɛ. A ye kangari min da i ye, a to yen. Ka siran Ala ɲɛ ni kuranɛ kanu ye. E y'a kanu wa? Jɔnw y'a kanu? Olu sara n'a bonya ye.